Marabolo ni cogodaw kiwara la fala ye sɔgɔmada in na an bɛ taa an cogo Bafulabekaw fɛ yen. Bafulabe yɛrɛ b'a kalama k'a fɔ ko anw y'a jira k'a fɔ ko baki ko a gɛlɛyalen n'o ye kosɛbɛ ka sababu kɛ baki kelen tun bɛ yen o tun bɛ ka baara kɛ filanan nana far'o kan nka camion ni bolimafɛnw bɛ ka caya don o don armée yɛrɛ y'i sen don ko in na sa a fɔ ma sa ko pont flottant armée taara n'o de ye Bafulabekaw fɛ yen yaasa baara in bɛ se ka nɔgɔya cogo min Fili Jalo ale y'an ka cɛden ye Bafulabekaw fɛ yen a ye min sɔrɔ an ka jɛ ka o lamɛn. Bafulabe ye pont flottant sɔrɔ juma don min bɛnna juillet kalo tile 24 ma san 2026 o kɛra tare ye kosɛbɛ sigida denw bolo. Ne tɔgɔ ye Cɛkina Sisoko ye ne Bafulabe maire ka premier adjoint. Gɛlɛya min b'an kan n'o ye mobili ka traversé ko ye ka ba tigɛ ka taa Kayi ka ba tigɛ ka taa Bamako o gɛlɛyaba tun b'an kan par rapport à ça. Il faut le dire parce que mobili ka taa fo mobili 300 mobili 400 bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛ fila in na quoi tous les jours. O bagi min bɛ yan o ka puissance t'u la k'a fɔ k'u bɛ o caman ta ka tigɛ mais État y'a lajɛ k'a fɔ ko sɔrɔdasiw b'u bolo bagi bɛ yen min bɛ se ka mobili caman latigɛ ɲɔgɔn fɛ voilà o bagi u y'o labɔ Bamako ka na a bila an ka ba kɔnɔna na yan bagi belebeleba de don un montage ye 2 jours de temps après u ye baara daminɛ depuis baara daminɛ a kɛra hɛrɛ y'an bolo quoi vraiment a nana don min a ka turuɲa fɔlɔ a ye véhicule 20 ale latigɛ 20 véhicules en un coup dɔnni dun peut-être kelen ou fila tɛ tɛmɛ o kan donc n'a fɔra ko un dispositif mis en place i bɛ se ka mobili 20 latɛmɛ d'un coup le président de la République a ka ɲi ka fo quoi a ka ɲi fo avant tous les jours moi je suis derrière le fleuve ni gros porteur min nana n'u ye min responsabiliser n'o bɛ taa ni ne ka numéro b'u bolo n'a bɛ taa dɔrɔn min bɛ ka ɲi ka bila minɛ a b'a fɔ ko maire ka numéro ta ni gɛlɛya nana i k'a wele ni gɛlɛya nana tout le temps moi je suis derrière le fleuve ni y'olu lajɛ k'a fɔ ko bɔra an kan sisan nɔgɔya la an ka ɲi ka foli bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnna an ka jamanakuntigi n'o ye général d'armée Asimi Goïta an b'a fo la k'a waleɲuman dɔn. Dɔw bolo ba préfet n'o ye Saga Sulemani Sanogo ye ale y'a sɛmɛn caya nɛgɛjuru sira fɛ k'ale nisɔndiyalen bɛ wa a bɛ Bafulabe ka cercle denw fo u ka muɲu n'u ka sabali la fo ka bi don in ɲɔgɔnna se wa autorités ma sigi fiyewu. Saga Sulemani Sanogo ni jamana ka lasigiden fɛn fɛn bɛ Bafulabe cercle kɔnɔ u y'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka se ka dɛmɛ don maa minnu bɛ yen ni olu ye waati janw da bada la wa ni maa minnu bɛ yen ni olu kun bɛna bada la walasa u bɛ se ka dilanw ani ɲɛgɛnw ka se k'o jɔ walasa taamadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na. Préfet Saga Sulemani Sanogo y'a sɛmɛntiya ɲɛ k'a fɔ ko nin wale min filɛ nin ye ale bɛ transition fo ko k'a da kan furancɛ fanga sigi kun ye nin ye ka lafiya di jamanadenw ma a bɛ fan o fan fɛ. Gao marabolo kɔnɔna na Gawero commune kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu tun bɛ ka taa dɔgɔjɔ la kari tɛmɛnen nɛgɛ kanɲɛ 15 ni 16 ni ɲɔgɔn cɛ sa dɔgɔjɔla ninnu kɔni sigitɔ ka bɔ sugu la bin kɛra olu ka Awusa Fulanikaw olu fɛ Gawero marabolo la maa minnu waleya kɛra maa minnu ɲɛna sa u y'a jira sa k'a fɔ ko Tojeli dugu yɛrɛ kɔnɔna na n'o ye Garuguna ye maa caman bɛ sa u y'olu bolominɛw kɔni minɛ o la ka taa n'olu ye Bamajɔle kɛbaa ninnu kɔni ye mugu ci sanfɛ maa kelen o joginn'o la min ye chauffeur kɛ ani ni passager dɔw u y'a jira sa k'a fɔ ko waleya in kɔni a kɛra yɔrɔ min na u ye duuru don fiɲɛ na ka taa n'u yɛrɛ ye ka maaw fililen to u kɛlen k'u bolominɛw bɛɛ lajɛlen bɔ u kun Kulukorokaw fɛ yen bi maa minnu kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila n'o ye guwa 249 ye dɛmɛ bɛ ka taga don olu ma sa Jibila min ye Subangaw olu fɛ yen Kulukoro marabolo kɔnɔna na nin waleya bɛ ka kɛ ni mun ye sa o ye ka bakɔrɔni k'o d'u ma yaasa u bɛ se k'u boloma yɛlɛma n'o ye cogo min na dɔɔni k'u ka sɔrɔ k'olu yakubali baaraw kɛ maa minnu bɛ sa ni bagan ninnu taara ka di olu ma dɛmɛ don dɛmɛ b'a to sa u yɛrɛ bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ waati nataw kɔnɔna na sabula ko ba buguni k'o ka teli kosɛbɛ fala ye Aïssata Arama ni ale bɛ maaw fɛ maa min y'a sigiyɔrɔ bila sa ka na ka bɔ Tomiyakaw fɛ ale fana y'a jira sa k'a fɔ ko nin waleya in kɔni bɛnna olu ma sabula bololaminɛ baara yɛrɛ sɔrɔ jɔrɔ b'u la kosɛbɛ u ka nisɔndiya yɛrɛ ye min ye o ye k'a fɔ ba min filɛ n'u bolo nin ye nɔnɔ o bɛ se ka san min ye ba yɛrɛ fana ye ni
fila kɔni don ka ban cɛ ni muso fala ye o ye an da ye sa bɛ taa kuncɛ yɔrɔ yɔrɔ i bɛ kɛ batigi ye sabula ba Buguni ale ka teli min ye dɛmɛ in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u y'a yira sa ka fɔ k'u bɛna fɛɛrɛ fana sigi sen kan u bɛ se ka latɔbɔtɔ cogo min na k'u dɛmɛ min ye denmisɛnnin minnu b'olu bolo k'olu ka kalanko fana lajɛ san 5 nata in kɔnɔna na nin fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigilen don sa Mali n'a dɛmɛbaga jɛkulu fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kulukoro mara kɔnɔna na Kulukorokaw fɛ yen halisa sɛnɛkɛlaw y'a yira sa ko sɛnɛ kɔni tɛ taa fɛn minnu kɔ n'o ye sumansi ni nɔgɔ ye k'olu sɔngɔ gɛlɛyalen n'o ye kosɛbɛ bi min ye sɛnɛkɛlaw ye a kɛlen ka sunɔgɔ tigɛ ka b'u ɲɛ na angɛrɛ min bɛ yen n'a a bɛ f'o ma ko angɛrɛ chimique ale kɔni taalen yɛrɛ sɔrɔ 5000 la min ye bin furakɛla ye sa o kɛlen ka t'i yɛrɛ sɔrɔ 500 ale ni 900 na boîte kelen min ye sumansiw yɛrɛ sa sumansi minnu bɛ yen bi n'o b'olu bolo u bɛ taa daminɛ 1000 ka taa se 3000 ani 200 la min ye zɛrɛnkisɛw ye ale ni supɔmɛw n'a tɔ bɛɛ lajɛlen k'u sɔngɔ bɛɛ lajɛlen yɛlɛlen sɛnɛkɛlaw y'a yira k'a fɔ olu tɛ se ka nin san ni sɔngɔ ninnu na fiyewu k'a ɲini gouvernement fɛ sa ka wuli ka jɔ kɛ sɔngɔ bɛ se ka jigin cogo min wa min ye nɔgɔ fana ye o ka teliya ka na u bɛ se ka nɔgɔ sɔrɔ cogo min na Kayi marabolo kɔnɔna na siganama 3 tɛgɛ dara olu ka polisilakaw fɛ min ye misi 36 suyɛliko kuma don sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininkaliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa waleya in kɛra Silimukaw fɛ yen commune min bɛ yen n'o ye Kusaani ye u y'a yira sa ko maa 3 minnu kɔni minɛna sa deuxième arrondissement ale ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri don misi 12 o tigiw kɔni sera ka ye sabula olu taara sɔrɔ Ncilakaw fɛ yen min ye kilomɛtiri 15 Kayi yɛrɛ masuruna na sɛgɛsɛgɛli tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ senna cogo min na sa maa minnu tɔ ye misi ninnu olu bɛ se ka ye cogo min na Kajolokaw fɛ yen maa 560 olu kɔni ka plaki banna pewu carte grise 200 u y'o fana tila o waleya in senfɛ min ye nin minandi ninnu ye plaki di ninnu ye kalo 2 min ye plaki tali baaraw daminɛ kɔfɛ sa a yira k'a fɔ ko nin sera ka kɛ Kajolokaw fɛ yen waleya in bɛ tali kɛ sa plaki yɛrɛ tali la min daminɛna juin kalo tile 15 n'ale kan ka kun fori fo décembre kalo ale kuncɛ wagati jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don sa min ye bolimafɛnko kunna Kajolo marabolo kɔnɔna na u y'a yira sa ko min ye maa 1000 ɲɔgɔnko o de kɔni kɛlen ka ɲinini kɛ olu fɛ yen nka nin waati in na 560 ani 60 kɔni sɛbɛn olu sera ka tila ka ban pewu kalo 1 kɔnɔna na olu bɛ n'u ka plaki olu sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛko ta na sira fɛ Mayinakaw fɛ yen Mayina bɛ ka kalansigi kɛ sa min ye alvitre kunna u yɛrɛ ka bolofara alvitre Mayina ani Bafulabe baara in daminɛna kunna siniko u ka marabolo kɔnɔna tile 3 baara don a bɛna n'a to sa alvitre minnu ye farikolo ɲɛnajɛ ndolanci alvitre don olu bɛ se cogo min na se ka ndolanci sariya kura olu matarafa min ye kunnafonidilaw ye olu fana wele n'a kɛnɛ ka sa yaasa u fana bɛ se ka dɔ faamuya cogo min na baara in farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ ɲɛmaa minnu fana bɛ yen ka taa fara dege karamɔgɔ kan olu bɛɛ lajɛlen welelen don a ko kɛnɛ kan Mali ale jɔyɔrɔ sɔrɔ farafinna ka jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ bɔlɔlɔ sira